an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siranya kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sabatuma bi ye juma ye bi juma bɛnɛmɛ nazara san kalo 2nan ye février kalo bi o tile 11 ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'o ye arajaba kalo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 9 ye jace la san kalo 7nan don hijira san 1443 sa don dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ ka ladɔnniya k'a fɔ araba su ka dugujɛ alamisa la jariwale tigilamɔgɔ kɔni taara ben tɔn ka mairie kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka ministre mun ɲɛsinnen bɛ dɛsɛbagatɔw ka koɲɛw ma ministre délégué Umar Jara kunungo ale taara maribugukaw fɛ yen o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Mali farandala fanga ma ɲɛmɔgɔ kɔni ye kulu dɔ sigi sen kan n'a fama groupe de travail élargi o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la police territoriale ale kuma kɔni kun cayalen bɛ a yirala ko sariya sen kɔni bɔla yen nɔ ni waati na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la bangasikaw fɛ yen nɔ a yirala ko tajiko gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ fo ka taa se baloko ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ Tɔnbɔkutu marabolo la dugu min n'a fɔ a ma ko Tɔnga araba su ka dugujɛ alamisa la jariwale tigilamɔgɔ kɔni nana ni kana bi olu kɔni ka mairie kan kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko ni jariwale tigilama ninnu ko maa 12 bɔɲɔgɔnko kun don k'u nana moto 6 de la ka kɔn u nali ɲɛ k'u kɔni wele bila dugu maire ma n'o ye Tɔnga maire u ye wele kɔni bila u ma k'u tɛ foyi ɲini maire fɛ maire kɔni n'a b'a ka baaraw kɔni kɛ min ye kiriw kɔni ye ko kiri bɛɛ lajɛlen kɔni ka taa tigɛ misiri kɔnɔna na kiriw kana tigɛ mairie kɔnɔna na ko min ye impôt ni taxiw ye ko o si kɔni kana minɛ dugudenw na wulikajɔ kɔni ka kɛ dugu sɛbɛ ko fɛn bɛ yen nɔ papier kunda ko a si kana kɛ nanzara ko la a bɛɛ lajɛlen kɔni ka taa kɛ misiri kɔnɔna na o kɔfɛ ka se ka wulikajɔ kɔni ta ka na nɛgɛ kanɲɛ 18 wagatiw la ka se ka na don mairie kɔni kɔnɔna na kunnafoni y'a yira k'u ye mairie kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni jeni machine fɛn papier nafama fɛn bɛ yen nɔ k'u y'a bɛɛ lajɛlen kɔni jeni nka k'u ma dangari kɛ ka ɲɛsin maa si ma marifama ci foyi ma kɛ u ye nin wulikajɔ in kɔni kɛ ni ka taa n'u yɛrɛ ye nin waleya mun n'a kelen filɛ nin ye an bɛ dugawu de kɛ Ala ka se ka fu siri nin waleya jugu ninnu na an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye kunungo ministre délégué Imam Umar Jara ale kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka taa maribugukaw fɛ yen nɔ nin ko kɔni kɛra nisɔndiyaba de maliden caman y'i ka nisɔndiya yira nin ko in na k'a yira k'a fɔ ko maribugu bi yɔrɔ min na bi maliden bɛɛ lajɛlen kɔni kamana ganɛmɛ ni maribugu ye wulikajɔ ka kɛ Mali ɲɛmaa dɔ fɛ ka se ka taa maribugukaw fɛ yen nɔ ni ka se ka taa olu ɲɛbɔ sira la ko nin nisɔndiyakoba de ye kunungo maribugu kɔnɔna na maribugu cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara ni ka nin kunbɛn a kɔni kɛra nisɔndiyaba de ye maribugukaw fɛ yen nɔ an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ e tɔgɔ ni jamu ka bɔ min ne tɔgɔ Amadu Kulibali ka bɔ Maribugu an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ko ministre délégué n'o bɛ tali kɛ Imam Umar Jara la k'ale taara Maribugu a ko kɛra cogo di i nana mun sɔrɔ hɛrɛ la i nana foli bila na de a n'a ka délégué nana ɲɔgɔn fɛ jigina a bi nana u selen Maribugu yen nɔ u ni maa jumɛn ye ɲɔgɔn ye ni Maribugu fɛnw ye ɲɔgɔn ye ni Maribugu conseil ninnu ni sigidakaw ye ɲɔgɔn ye basigi bi cogo di Maribugu kɔnɔna na bi ka fisa dɔɔnin k'a fankelen dɛ fankelen no n'an yɛrɛ ko an ka lafiya fo sira bɛɛ ka lakana olu b'anw hinɛ hakili la ni sira bɛɛ ma lakana an ma lafiya sɔrɔ kosɛbɛ dɛ Maribugu k'a bɛ se ka bɔ Maribugu kɔnɔ ka taa a kɛrɛfɛ dugu dɔw la wa ni Kɔkuru ni Sufara kɛ anw tɛ ka taa yɔrɔ si fɛ an dun tun ye kunnafoni sɔrɔ ko Maribugu kɔni k'a labilala a ma labila pepe Sufara ni Kɔkuru an bɛ dun ka bɔ o la ka n'an ka banabaatɔ ye o la a nana kini a diyara ne k'i ɲɛ fo ka taa fɔ ni tun bɛ tali kɛ Amadu Kulibali la ka bɔ Maribugu an bɛ dugawu de kɛ hali bi Maribugu gɛlɛya min bɛ Maribugu da la n'o bɛ tali kɛ u tɛ se ka bɔ ka taa fan dɔw fɛ nka fan dɔw fɛ u bɛ se ka bɔ ka taa yen nɔ hali bi Ala k'u kana bila n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔna na CEDEAO ni UEMOA kɔni ye ɲangini min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye kulu dɔ sɔnni sigi sen kan n'a fɔ a ma groupe de travail élargi o kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɛ wulikajɔ kɔni bɛna kɛ o kulu in fɛ ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɔni kɛ ani diɲɛ bɛ se ka bɛn ko la cogo min na gɛlɛya min bɛ Mali sɔrɔ o gɛlɛya bɛ se ka wuli ka bɔ an da la cogoya minnu na gouvernement ka kuma lase la colonel Abdoulaye Mayiga ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn farafina jɛkulu tɔn minnu bɛ yen n'an b'o wele ko CEDEAO olu ye sanction dɔw ta gɛlɛya dɔw ta an ka jamana kama an ka jamana ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita ko a ye mun fɔ gouvernement ye an ka fɛɛrɛ ɲini mun b'a to maliyɛnw ka laɲini mun ye
n'o ye jamana jɔsenw k'o dɔw falen ani communauté internationale n'o ye CEDEAO ni Union africaine olu fana ka laɲini ye mun ye an ka se ka bɛn kuma la o bɛnkan kɔfɛ a nafama yɛrɛ ye mun ye an ka se ka chronogramme dɔ sɔrɔ transition bɛ ban kuma min na mun b'a to kalata bɛ se ka kɛ ka ɲɛ ka sɔrɔ mankan t'a la mais mun ɲini communauté internationale fɛ kalata o tɛ gouvernement de transition ka baara dɔrɔn ye san'an ka se kalata ma fɛn dɔw bɛ yen f'an ka olu jateminɛ n'an b'o wele ko réforme politique institutionnelle jamana yɛrɛ jɔlen bɛ sen minnu kan an ka olu jateminɛ kosɛbɛ n'o ye an ka constitution ani kalata o bɛ se ka organiser ka ɲɛ ka jɛkulu wɛrɛ sigi sen kan mun bɛ baara tagabolo falen o de kun ye ni ɲɔgɔn ye laɲini bi. Ni tun bɛ tali kɛ Colonel Abdoulaye Mayiga la an bɛ dugawu de kɛ ni wulajɔ min ka ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ala ka nin kɛ ɲɛta ko ye Mali bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna na cogoya mun na n'an bɔra ye polisi territorial kɔnɔ ale kuma kun cayalen bɛ a ŋunuŋunu kɔni kun cayalen bɛ dugu kɔnɔna na Mali farancɛla fanga ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko a sariya sen kɔni k'u y'a bɔ yen nɔ fɔlɔ o kɛra nisɔndiya ko ye maliden dɔw ma maliden dɔw b'u hakilina fɔ a ko la an k'u lamɛn. Sariya sen ni a kofɔlen don k'a bɛ don ba la min ye polisi territorial ye gouvernement y'a bɔ a ma ka sabu kɛ jamanaden fanba bɛɛ t'a fɛ ale fana y'a lajɛ de ni a y'a sɔrɔ an bɛ waati min na est-ce que a bɛ bɛn mɔgɔw ma walima a tɛ bɛn mɔgɔ ma mɔgɔ hakilina ta u y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a man di jamanaden fan caman ye. La loi sur la police territoriale u y'a retiré a ɲɛna an n'o y'a sɔrɔ accord pour la paix et la réconciliation ici du processus d'Alger aux recommandations de l'ODO parce que n'i y'a ta k'a lajɛ loi min don a bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw yɛrɛ don ɲɔgɔn na parce que a bɛna kɛ sababu ye malifatigiw mun ye marifa bila mun ma marifa bila a bɛna fanga d'u ma u ka se ka marifa ta tuguni. Ka accord d'Alger labara tout simplement accord d'Alger ni jamanaden fanba jɛnnen tɛ ni a kɔnɔkow ye et que jamanaden fanba fɛnɛ sigilen don n'a ye k'a fɔ an ka nin autorité ninnu u bɛna se accord in ma ka révision kɛ a la Choguel yɛrɛ y'a fɔ qu'on va procéder à une relecture intelligente de l'accord d'Alger donc mɔgɔw sigilen don ka o de makɔnɔ donc n'a nana kɛ k'a fɔ ko ka police territoriale dun ye accord d'Alger ka recommandation dɔw ye pour renforcer la régionalisation la décentralisation dans notre pays. Police yɛrɛ bɔra k'a kuma k'a fɔ ko police de proximité yɛrɛ bɛ déjà ko par exemple Bamakɔ Bamani saba ninnu ye police de proximité donc ko police de proximité mun bɛ yen police ka syndicat ka fɔta la ko bɛna gouvernement bɛna mission jumɛn de qualifier a la a bɛna baara jumɛn de d'a ma a bɛna minɛn jumɛn de d'a ma pour que ka baara kɛ donc police yɛrɛ ma ko in faamuya ni police ma yɔrɔ fɛn faamuya yɔrɔ min na an population lambda an kɔni kuma tɛ. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw hakilina la o y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn da ka di an ka jamana na ala k'an bila o sira kan ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye bangasikaw fɛ yen nɔ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya kɔni b'olu la dɛ ko taji kɔni o bɛ taa station kɔnɔ na ni ka taa aran kɔni minɛ bɛrɛnin tɛ yen nɔ maa fɔlɔ minnu mana ta olu b'o bɛɛ lajɛlen kɔni ta ka bɔ tɔw kɔrɔ an ka bangasika dɔ lamɛn. transition faamo ye o k'a lajɛ jamana kɔnɔ taji ko bɛ cogo min na bi tile na a ka se ka nɔgɔya pour que mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ quoi n'o tɛ an bɛ bɛɛ don kɔnɔ yan nɔ an bɛ tile 3 tile 4 fo ka se dɔgɔkun ma essence yɛrɛ tɛ an bolo ka tagama quoi. an ka ko bɛɛ lajɛlen bi jɔ quoi an kɔni an b'a ɲini faamaw fɛ ka dabali kɛ o ko in na an kana se ka tɔgɔ cɛ essence ko in na. Ni tun bɛ tali kɛ bangasika dɔw ka seereya la o y'a fɔ cogo min na ala ka nɔgɔya don ka taji ko la n'an bɔra ye hali bi pays dɔgɔn kɔni na a yirala ko baloko gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ nin waati la min bɛ tali kɛ dɔgɔnɔw ka sifin kulu min bɛ yen nɔ Adama Jɔnko o ɲɛma ale b'a hakilina fɔ an ka lamɛn. Gouvernement kɔni jija ka tɔni 13 ɲini ka d'u ma bon n'a y'o jateminɛ ça veut dire que toujours tɔ b'a la o tɔ in bon o gɛlɛya de bɛ nin waati in kɔnɔna na o ye pays dɔgɔn bɛɛ lajɛlen mais n'i ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Banyangra zone yɛrɛ ta bon Banyangra zone yɛrɛ Banyangra nɔgɔndugu olu kɔni ka baloko gɛlɛya ka jugu ni tɔ ta ye ka sabu kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ yɛrɛ de ma ca o zone ninnu kɔnɔna na n'i y'a ta 100 sara la Banyangra n'a zone bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o ka dugukolo 10% o bɛ se ka o de sɛnɛ donc a tɔ kɔni ni samiya banna o b'a tɔ dafa ni min ye o ye nakɔ sɛnɛ de ye bon ala y'a kɛ baraji ɲɛnama caman jɔra
donc muso cɛw bɛɛ bɛna kɔsɛnɛ ka sɔrɔ ka a ko tɔw dafa baloko tɔw dafa ka taa nka ɲina ji bɛrɛma na donc baraji minnu ni ji kun kan ka don kɔnɔ ka sɔrɔ ka population dɛmɛ o baraji ninnu vraiment o ma ji sɔrɔ donc hali o nakɔsɛnɛ min filɛ nin a ma se ka ɲɛ sɔrɔ n'i ye nin bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka baloko kɔnɔ gɛlɛya pays dɔgɔn kɔnɔ surtout kɛrɛnkɛrɛnya la Bayangara n'a nɔ kan dugu ninnu fo olu prolongement in na ka taa o gɛlɛya kɔni a bɛ nin cogo in na donc n'o bɔra yen fana insécurité ko min bɛ yen o kɛra sababu ye mɔgɔ caman bɛ yen o ma se ka sɛnɛ kɛ u ka sɛnɛkɛyɔrɔw la n'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ kɛla baloko gɛlɛya ye sababu dɔ ye bon nin waati in na kɔni wulikajɔ min bɛ ka kɛ an ka faamaw ka niveau la déjà an ɲɛ b'a la o ye mission dama dama kɛ terrain kan k'a lajɛ maa jumɛnw de bɛ yen minnu mako bɛ balo la donc o ye jateminɛ kɛ déjà plan dɔ kɛra k'a fɔ ko balo bɛna ɲini ka taa d'u ma o kɔfɛ fana association ni ONG bɛɛ wulilen don ka jɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na anw ka collectif an ye tɔn dɔ sigi ka dɔgɔda ko opération bɔlilɛ donc an y'a phase fɔlɔ kɛ an sera ka tɔn dama dama sɔrɔ ka di population ma ni ala sɔnna ma a bɛna continuer 2022 fana na an bɛna a lajɛ an bɛ se ka min sɔrɔ ka di population ma ni tun bɛ tali kɛ dɔgɔnɔw ka sifinkulu ɲɛmaa la Adama Jɔnko a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma ale bi o dɔgɔnɔ jamanaw kanu kan Bangasi maire Filisai ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'u tun bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔna na ko nka ko CEDEAO fana ka ɲangini kɔni nana wuli ka don nin ko la an ka Filisai lamɛn an tun bɛ gɛlɛya dɔ de la o gɛlɛya kun ye jumɛn de ye depuis que terrain san 4 san 5 kɛ déjà bon o kɛlɛ in hukumu kɔnɔna na gɛlɛya caman bɔra la i n'a fɔ population kun tɛ se ka sɛnɛ kɛ u fɛrɛ ma u kun tɛ se ka bagan mara kɛ u fɛrɛ ma u kun tɛ se ka taga segi yɛrɛ kɛ u fɛrɛ ma ekɔliso kun tɛ se ka kalan hali ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka t'i furakɛ ka na a gɛlɛyaw kun bɛ yen centre dugu bɛɛ la centre région presque bɛɛ la donc o de fana kɛra sababu ye ka fɛn bɛɛ gɛlɛya ka gɛlɛya don dugumɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka gɛlɛya don déplacés fana kun kan parce que déplacés t'a la kɛ la gɛlɛmanba ye o parce que mɔgɔ minnu don u bɔtɔla u ka dugu la u ni foyi ma se ka bɔ dugu cira mɔgɔw fagara donc ni aw mɔgɔ nasugu ka taa yɔrɔ la k'i sigi san 1 san 2 san 4 san 5 ka fɔ balo de bɛ suma k'a d'i ma bon a yɛrɛ ka jateminɛ o gɛlɛya ka bon ni gɛlɛya bɛɛ ye donc o hukumu kɔnɔna de CEDEAO fana ka sanction nana don a la CEDEAO ka sanction donni diyagoya da a bɛ dɔ fara gɛlɛya kan parce que an y'a lakɔlɔsi sisan k'a fɔ CEDEAO ye sanction minnu ta o kɛra sababu ye ka dɔ fara tuguni fɛnw bɛɛ sɔngɔ kan balo gɛlɛyara fɛn bɛɛ gɛlɛya carburant gɛlɛyara fɛn caman fana gɛlɛyara donc olu gɛlɛya ninnu nana gɛlɛya sɔrɔ n'a kɛra sababu ye ka dɔ fara tuguni gɛlɛya kundama kan nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn min bɛ non seulement dugumɔgɔw tɔɔrɔ minnu kun tɛ se ka baara kɛ kabi san 4 san 5 mais aussi déplacés minnu bɔlankolon de bɔra u ka dugu la donc an kɔni b'a ɲini nin autorité fɛ n'o ye autorité de la transition ye u k'u ɲɛsin nin ma basigi bɛ ka kɛ bɛɛ ɲɛ b'o la mais u k'u jija gɛlɛya min bɛ population kan o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye ni tun bɛ tali kɛ Bangasi maire ka seereya la a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana basigi gɛlɛya fɛn b'an ka jamana da la ala ka se k'a bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen nɔ n'an bɔra ye Bamakɔ suguba kɔnɔna na artisanat ye sifinnakaw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka lajɛrɛba dɔ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ komi ye bi tali kɛ olu ka ɲɛmaaw la sugu kɔnɔna na yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnna artisanat kɔnɔna na k'u tɛ ka baara kɔni k'a kɛcogoya la k'u bɛ ka baara kɔni bɛn u yɛrɛ ma ko artisanat tɛ ka se ka taa ɲɛ fiyewu u ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ an k'u ka maa dɔw lamɛn. Degun dɔ de b'an kan an bɛ fɛ ka na o yira u la mauvaise gestion bɛ artisanat kɔnɔna la ne bɛ n da de mɔgɔw la wa ne b'o fɔ ka da mun kan san 30 bi artisanat bɛ dingɛ de kɔnɔ san 30 bi mɔgɔ damadɔw de sigilen bɛ artisanat kɔnɔna la ka artisanat kɛ fakiɲɛ ni pariki ni belebele ni nin ɲɛgɛnw ni nin couloir ninnu u bɛ yala k'a wari minɛ k'a k'i yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka nin média ko u bɛ anw kɛlɛ o la yan nɔ ko nin média ko an bɛ k'a kɛ ko an bɛ ka bɔ n'olu ye k'an bɛ k'olu yira diɲɛ na an tugu yira diɲɛ na an dɛsɛr'u la de c'est pourquoi na i dɛsɛr'u la i bɛ mɔgɔw wele k'i ka problème ɲɛfɔ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ se k'i ka problème solutionner bon moi je pense que bɛɛ n'a sigilen bɛ yan bi a bɛ se k'an ka problème solutionner problème min b'anw da la parce que artisanat filɛ nin an bɛɛ de jɛra an ka bolo baarakɛyɔrɔ de don mais foyi tɛ ka kɛ artisanat foyi kelen o tɛ ka kɛ artisanat n'i y'i sigi k'a lajɛ artisanat tiɲɛna bi san 30 a tiɲɛna depuis anw ka dɔgɔ anw wolo artisanat kama an ka dɔgɔ depuis an bɛ artisanat na yɛlɛma kisɛ kelen ma don artisanat ko foyi la président 3 de sigira artisanat minnu reconnu na également gouvernement fɛ an taara ministre fɛ ministre y'a fɔ an ɲɛna mais artisanat a bɛ fɔ de ko président 4 de bɛ yan nɔ mais u ye fɛn fɛn gestion kɛ n'a fɔra u ka bilan présenter c'est un problème. an ye fara ɲɔgɔnkan de kɛ ka ɲɛmɔgɔ dɔ ɲini k'o sigi an na an ka laɲiniw ye k'an ka
intérêt de départ k'an ka ɲɛmɔgɔw k'u dɛmɛ u ka baara la nka an mana k'u ka baaraw interrompu barisa yan nɔ tiɲɛ de tɛ ka fɔ la wa baara tɛ kan ka kɛ a kɛcogo la ko o de ka dabila. Ni tun bɛ tali kɛ artisanat sifinnakaw ka seerew la u tun ye wele bila Adama Jara Ben le cerveau ma n'ale ye CNT maa ye ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Ka taa sifila kɛ an ka jamana bɛ guerre kɔnɔ an bɛ fɛn o fɛn la an man kan tɛ ka ɲinɛ o kɔ parce que foyi tɛ ɲɛnabɔ ka jamana to guerre kɔnɔ ka taa sifila kɛ maa o maa nin bin na Ala ka hinɛ u la Ala k'u da yɔrɔ sumaya hali ni mɔgɔ min t'u ka kulu kɔnɔ n'i delila ka se artisanat dɔrɔn o b'a sɔrɔ i tun bɛ gɛlɛya ninnu dɔn mais hali ne tɛ se k'i sɔnni sigi u kan i tɛ kɛ tunan ye a gɛlɛya ninnu kɔnɔna na ka b'o la n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ caman b'a fɔ de ko ni nana sɔrɔ mɔgɔw ye yɔrɔ minɛ kaban ni n ye mɔgɔw lawuli politiquement a bɛna n kogoya mɔgɔw ye mɔgɔ caman b'o fɔ gestion politique niveau la or n'i ko k'i bɛ mɔgɔw yɛrɛ lawuli pour que yɔrɔ bɛ ɲa ni yɔrɔ dɔ bɛ n'i y'a to n'a ɲagasara parce que mɔgɔ min bɛ sanni feere dɔ diɲɛ kɔnɔ bɛn kɛra peguru naani de kan diɲɛ bɛɛ bɛnna peguru naani de kan n'i ye sanni feere fɔ a bɛ sigi o naani de kan fɔlɔ o ye produit ye i bɛ fɛn min feere i ka jago fɛ filanan o ye place ye i bɛ sigi yɔrɔ min na pe sabanan o ye prix ye i b'a jago sɔngɔ min na pe naaninan o ye promotion ye dɔw b'a wele ko publicité i bɛ majamuni min da i ka fɛn kan pour que a bɛ se ka sugandi ka bɔ fɛn tɔw tu la ɔ n'i y'o ta k'o lajɛ a pe naani bɛɛ lajɛlen yan a bɛɛ lajɛlen donna galama la u ye dan kari a pe naani bɛɛ la donc o la sanni feere bɛ kɛ gɛlɛya ye i bolo donc an bɛ fɛn o fɛn kɛ an b'an sinsin yɛrɛwolo de kan k'a kɛ ni yɛrɛwolo c'est pourquoi aw kɛlen ka wele bila an ko an ni yɛrɛwolo bɛ na parce que an bɛ min fɛnɛ la a fɛnɛ ma nɔgɔn donc fɛn bɛɛ fɛnɛ bɛ sen na yɛrɛwolo contour la bi pour que k'a ɲini ka yɛrɛwolo maaw saniya ka yɛrɛwolo kari parce que u bɛ wulikajɔ min na jamana kɔnɔ o fɛnɛ ma nɔgɔn donc le fait que u bɛ ka jamana de lajɛ u tɛ k'o kɛrɛfɛ kumaw lajɛ an b'u fo o wulikajɔ la kosɛbɛ n'i ye Chine ta k'a lajɛ bi bololabaara de Chine bɔ nɔgɔ la Asie yɛrɛ de façon générale a kɛra Inde o a kɛra Japon ye bololabaara de y'u bɔ nɔgɔ la wa anw ka jamana bɛ gu min kan an kana ɲɔgɔn nɛgɛ bololabaara de b'a bɔ nɔgɔ la n'an ye fɛn wɛrɛ bila an kun na o yɔrɔ filasi Mali kura a bɛ jɔ artisanat kura de kan an kana ɲɔgɔn nɛgɛ artisanat kura armée kura justice kura olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan o de ye Mali kura ye dɔ bolo k'a mɔlen bɛ bɔ dɔrɔn ka cun an bɛ wuli sɔgɔma dɔrɔn ko gababa dɔ bɔra san bɛɛ ka jigin o tɛ dɛ a bɛ daminɛ yan de n'an ko fanga ka yɛlɛma c'est que an ko yɛlɛmani ka kɛ jamana secteur vitaux bɛɛ la fɛn bɛɛ bɛ ni jamana ka ɲɛnamaya dɛnnen b'a secteur la f'olu tilennenya ka sabati olu ka jɔ sen kan u ka taa diɲɛ bɛrɛ kɛ ni forobafɛn kalifal'i la a bɛ wajibiya i kan i ka jaabi dɔ de yira o ye wajibi de ye quoi i kelen t'a fɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Adama Jara Ben le cerveau la artisanat kɔnɔna na Ala k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra ye kulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'a bɛ f'o ma cadre d'échange olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko waati min kɔni kun dilen don Faransila fanga ma ko waati bɛɛ lajɛlen kɔni banna nka ko ɲɛ tɛ ko la k'olu kɔni bɛ kalo 9 kɔni olu b'o o d'u ma u ka se ka fɛɛrɛw kɔni kɛ ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka bɛn o kalo 9 ma Amadu Koyita an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ ye Amadu Koyita ne ye parti socialiste présidenkura ɲɛmɔgɔ ye. N bɛ EPM la Ensemble pour le Mali ne cadre fana fɔ ma cadre d'échange pour transition réussie anw ka cadre créera k'a fɔ transition min bɛ yen n'o ye camancɛ fanga ye a camancɛ fanga bɛ se ka kɛ kunnawolo cogo jumɛn transition kunnawolo ye transition banko ɲuman de ye layidu kun taara maliyɛnw fɛ kisɛ ma d'a ma si tɔn na anw de ye layidu ta concertation minnu kɛra mois de septembre la événement de 18 août kɔfɛ ko transition ye kalo 18 an ye layidu d'an yɛrɛ ma ka layidu di diɲɛ ma baara kun kan ka k'o la pour que kalo 18 na an bɛ se ka kalata ɲuman organiser cogo min na jamanadenw bɛ se k'u ka jamana kuntigi kura sugandi gɛlɛya m'an da la a ka wuli ka bɔ an kan an ka cadre kɛra kun kɛrɛn bɛ o la an ka laɲini ko an y'a ɲini bɛɛ fɛ k'a fɔ transition kan ka kɛ i n'a fɔ an ka aigle parti pris kan ka yala an bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan mais malheureusement hakilinaw si ma bɔ fo ka n'an bila gɛlɛya kɔnɔ bi gɛlɛya min nana sanction b'an kan gɛlɛya min nana gɛlɛya b'an kan ma y'a fɔ a b'an kan maa m'a fɔ a b'an kan n'an ma wuli k'an jɔ depuis sisan ka hakilina fara ɲɔgɔn kan ala k'a kisi a sɔn bɛɛ fili o la an ko sisan nɔ an kun ka laɲini ye 27 cadre se ka respecter n'o ye élection premier tour ye transition kun kan ka cɛ le 25 mars 2022 parce que président kura kun kan ka serment préto de la o la an k'a lajɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ kalo 9 proposer cogo min na o kalo 9 an ka se ka autorité civile sɔrɔ o kalo 9 an ka se ka gouvernement neutre sɔrɔ o kalo 9 gouvernement ka sɔrɔ gouvernement min ye impartial ye min tɛ yan k'a fɔ k'a bɛ dɔ la gosi ne a kuma fɔra dɔw ye non élection organisée mun na b'o kɛ ni élection ma organisée k'a fɔ i ka jamanatigi kura sɔrɔ
anw de sɔnna k'a fɔ ko fanga tɛ taa ni foyi ye ni kalan ta tɛ anw de sɔnna ko fanga man kan ka ɲangiri ni fɛn wɛrɛ ye donc n'o ko kɛra n'an bɛnna o norme na bi gɛlɛya min man kan sanction min man kan dɔwɛrɛ tɛ o parce que an ye laɲini mun fɔ an ma se ka layidu tiimɛ o sanction ninnu an ka cogo bɛ kɛ ka wuli ka bɔ o de la an bɛ laɲini kɛ président de la transition fɛ Mali faamaw bɛɛ fɛ an ka barika ɲɔgɔn kan Mali ni an bɛɛ de ta ye an bɛɛ bɛ taa Mali kelen dɔrɔn de bɛ to yen nɔ n'an sɔnna a bɛ se ka kɛ n'an ma sɔn ka to kuma ko la diɲɛ bi n'i y'a lajɛ bi CEDEAO ani CEDEAO mɔgɔw tɛ n'i y'a lajɛ bi ani diɲɛ mɔgɔ caman de kɔ donn'olu ɲɔgɔn na an dun t'o jamana ye an ye jamana de badenya jamana an ye jamana de sinjiya jamana an ni kɛrɛfɛmɔgɔw bɛɛ de ka di anw de ye kelen ye min ɲini n'an fɛ dɔrɔn ko ka calendrier ɲini un calendrier raisonnable n'o ye mun ye an bɛ se ka jateminɛ kɛ an bɛ bɔ nin ko gɛlɛya kɔnɔna na cogo ɲuman waati kɔnɔ waati min bɛ se ka kɛ bɛnkan ye waati min bɛ se ka kɛ waati fana ye sɔn bɛ kɛ min na o man gɛlɛn o an y'o de fɔ jara mɔgɔ a ma ja mɔgɔ ye n'an ma farati sanction min bɛ na ni gɛlɛya min ye a y'a daminɛ déjà ne ye jateminɛ bɛ gɛlɛyaw bɛ ka na dɔɔni frontières datugulen don an bɛ se ka nin bɛɛ bɔ nin bɛɛ kɔnɔ an k'an sigi an ka kuma an ka calendrier raisonnable dɔ an k'o proposer CEDEAO ye sanction ka wuli a to an bɛ da kan yan nɔ pour que an ka bɔ nin kɔnɔ joona CNT yɛrɛ kɔnɔna na je crois que premier ministre fila bɛɛ y'a ka feuille de route présenté CNT kɔnɔ n'o ye premier ministre Muktar Wani n'o ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye a fila bɛɛ ko transition délai k'u b'a respecter n'olu ma se k'a respecter surtout Choguel min bɛ yan kuma ka CNT kun kan ka wele k'a ɲininka i nana y'i ka programme d'action gouvernementale présenté anw ɲɛna an ye accord d'i ma an votera ye i ko i bɛ se ka fɛnw respecter délai filɛ nin ma se ka respecter normalement il devait le faire ça n'a pas été fait donc anw fɛ fɛn o fɛn bɛ ka kɛ nin ye nin bɛɛ kun kan ka kɛ sikafɔ de ko yala ka taa nin na. Ni tun bɛ tali kɛ Amadu Koyita la cadre d'échange maa dɔ don kɛnɛ in kan Isa Kawujum tun b'a kɛnɛ kan kuma min fɔ o filɛ. An ye hakili jagabɔ kɛ ka gafe bɔ gafe min b'a jira k'a fɔ transition kun bolo dara n'o ye cɛmancɛ faga a ma se ka waleya a kɛtuma la ka d'a kan jamana marabagaw ma se ka jɔ u jɔyɔrɔ la u ma se ka constitution ni charte labato o tuma an ye kuma minnu fɔ a koloma yɔrɔ kɔni ye min ye bɛɛ taara ni min ye o de ye k'a fɔ ni le 25 mars n'o sera k'a sɔrɔ président kura ma sigi o tuma min bɛ fanga la bi n'o ye président de transition ani CNT ani gouvernement an t'o reconnu o baaraw de bɛna sigi sen kan ka don jamana kɔnɔ ka assemblée kɛ sigida fan bɛɛ ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye parce que sanction minnu taara CEDEAO fɛ CEDEAO ma bin Mali kan Mali ɲɛmɔgɔw de ma Mali sariya labato ani sariya min ma ni diɲɛ cɛ nka CEDEAO ye sanction min ta a ma diya an ye an b'a kɔ ne yɛrɛ taara kaso la o de kama n tun t'a fɛ sanction ka ta parce que sanction an ka jamana ye jagokɛ jamana de ye an ka jamana ye tagama jamana de ye n'a fɔra ko sanction taara ka n'an sigiɲɔgɔnw bɛɛ bila ɲɔgɔn kan ni diɲɛ bila ɲɔgɔn na a gɛlɛya bi minnu bɛ ka $75,000 ta ka fara u ka kalo sara kan olu t'a gɛlɛya dɔn $100,000 bɛ minnu bolo olu t'a gɛlɛya dɔn minnu bɛ CNT la n'u bɛ $1,150,000 $2,000,000 fo $3,000,000 ta kalo la olu t'a gɛlɛya dɔn mais jamanadenw de b'a kɔlɔlɔ la mɔgɔ joli bɛ yen bi min ka baara tiɲɛna cɛncɛn tɛ ka san bi biriki gosila tɛ ka biriki gosi sugu kɔnɔnaw bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini mɔgɔw ka minɛnw bloquelen don pɔriw la o gɛlɛya minnu filɛ nin ye u bɛ k'o turu da CEDEAO ko CEDEAO tɛ o minnu y'o poro fanga kan ka ban sariya ma aw dun ɲɛ b'a la u bɛ ka bi ka taa k'u ni CEDEAO bɛ kuma ko ka bɛn ko dɔ kan donc jamana a bɛ kɛ tɔɲɔli gansan ye. Ni tun bɛ tali kɛ Isa Kawujum na yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye kunnafonidila min n'a tununa ni o ye Burama Ture ale ka kiiriw baaraw kɔni tun bɛ sen na sigida 4nan tribunal la wulikajɔ kɔni kɛra a yirala k'a fɔ ko kiiri nin kɔni bɛna bɔ commune 4 tribunal la ni ka taa n'a ye commune 6 la maliden caman bɛ k'i hakilina fɔ o ko la ka yira k'a fɔ ko jɔrɔnanko don k'olu sigalen bɛ nin waleya in na min bɛ tali kɛ kiiri tigilama dɔ Musa Dirisa Gindo ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Burama Ture ye kunnafonidila de ye Mali la depuis a tunun a bɛ san damadɔ bɔ sisan ni tunun kɛra fo sariya ka sɛzi sariya de sɛzira o ye ka sɛgɛsɛgɛli k'a kan bon sɛgɛsɛgɛli taara bɔ mɔgɔ caman kan i y'a fɔ cogo min na Karim Keita n'o ye an ka président kɔrɔ denkɛ ye ani Musa Jawara n'o ye secrétaire d'État ɲɛmɔgɔ ye bon maintenant komi sɛgɛsɛgɛli nana bɔ olu kan u bɛ bolo la kelen bɛ o ma Karim ma se ka sɔrɔ bon maintenant papier dɔ cilen bɛ k'o ma ko n'a yera ko k'a bolo d'a kan parce que sariya mako b'a la Musa Jawara ta ye min ye o bɛ bolo la o bɛ kaso la ka sɛgɛsɛgɛli sira kan o ka sɔmɔnibaga de y'a ɲɛɲini ne o ye maître Jara ye ko k'a fɔ ka fiɲɛ bɔ da di Musa Jawara ma yanni wagati ninnu cɛ ensuite k'a fɔ tuguni papier min cira ka Karim ɲini affaire kunkanko fana na ko o bali n'a ma fɔ ma ko ka annuler bon o kɔni o ye acte dɔ de i bɛ se k'o ɲini pour que o ka se ka kɛ mais sariya yira k'a fɔ ko o tɛ bɛn sariya fana ye o annuler bon maintenant kuma minnu b'a jukɔrɔ n'i bɛ fɛ k'a fɛn ko sɛbɛn minɛna kiiritigɛ bon dɔ la k'a di kiiritigɛ yɔrɔ dɔ fana ma o fana bɛ se ka kɛ sariya la parce que an ka kiiritigɛla dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko progrès général n'ale fana bɛ progrès de la république sanfɛ sariya kɛlen ka yamaruya ale ye juge o juge ni ka baara dɔ b'i bolo ou bien ni baara tɛ ka taa a ɲɛ sira fɛ sariya kan ou bien ni gɛlɛya dɔw b'a la sariya bɛ
occasion d'aller ma quoi au papier mine k'a di mɔgɔ mana a diya bon o kuma minnu ni fɛnw de bɛ yen o de fana ye tiɲɛ ye a bɔra ka bɔ kiiritigɛyɔrɔ min bɛ yen dagalen bɛ Bamakɔ n'a bɛ mɔgɔ communiqué a bɔra o juge d'instruction bolo ni procureur ka sira fɛ n'a bɛ ordonnance dɔ ta n'a fɔ ordonnance de saisir o y'a bila ka taa an ka sigiyɔrɔ 6nan na mɔgɔ commune 6 ka taa di au tribunal ma pour que olu k'u charger enquête la o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko gɛlɛya wɛrɛ b'o bɛ fɛn wɛrɛ b'a la o ye sariya n'a taa bolo de ye. Ni tun bɛ tali kɛ Musa Dirisa Gino la a y'a fɔ cogo min na ala k'u bɛɛ kelen ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye karamɔgɔ Ali Sangare ale bɛ ka mawuludu belebele kɔni labɛn min kan ka kɛ Banikɔ Joyi la a yirala ka fɔ ko mawuludu in kɛnɛ kan min ye Serifukɛ denkɛ ye Iba Hayidara k'ale welelen bɛ kɛnɛ in kan Mohamed Samake ale taara ni ka ɲininkali kɛ Ali Sangare la an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Ali Sangare an ka baara wajuli n bɔra Joyila mara la Moribugu commune na dugu la min tɔgɔ ye Sirakoro Jɛda la n sigilen bɛ Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugu la. Yan kunnafonidilaw wele ka si fɛ bi kibaruya jumɛn bɛ k'i da maaw tulo kan komi san o san mawuludubɔ kɔfɛ an bɛ to ka mawuludu labɛn an ka togodaw la an ka burusikɔnɔduguw la ani an ka villagew bɛɛ la fo ka na Bamakɔ yan nɔ. Bon ɲinan an ka mawuludu bolo da la n'o ye an faso mawuludu ye. Don min sugantili an bolo o de ye samedi n'o ye sibiri nata ye. Bon ɲinan ta ni san dɔw ta différence ba bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲinan yɛrɛ an san 4 ye an faso la an b'a kɛ mais Bamakɔ ta ka kɔrɔ o ye. Ɲinan ta in an taara lakale an ka karamɔgɔ ye n'o ye Aseyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara k'a fɔ a ye san o san an bɛ wajuli kɛ an faso la mawuludu sira fɛ. O ɲinan an bɛ fɛ a ka fara an kan a k'an dɛmɛ o baara in na. O kuma a ko la ko ale ka faranga ye min ye a bɛna den di an ma n'o ye Iba Hayidara Ibrahim Hayidara Bakirul Ulumu k'a bɛna wajuli kɛ anw fɛ yen Sirakɔrɔ Jɛda la o ye différence ba ye mawuludu la ɲinan ka ani san dɔw cɛ. Ɲinan ta ma se n'an bɛ bɔ thème o bɛna boli jumɛn kan kosɛbɛ. Alhamdulillah komi a yɛrɛ b'a kalama cogo min na jamana bɛ lahala min na n'o ye Mali yɛrɛ actualité ye. Jamanadenw ka bɛn jamana ka kulusuma jamana faamaw ka laadiriya ani faamaw ka ɲɔgɔn minɛ ani faamaw taabolo ɲuman o tanu ni o sira fɛ ayiwa ani yɛrɛ kɔlɔsi kuma fɔli jamanadenw ɲɛna an ka mawuludu thème ye jamanadenw ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka ɲɔgɔn sen bila o kɔfɛ n'i ko mawuludu fana o ye alakira jogo de koyi alakira jogo baw bi fɔ sallallahu alaihi wasallam ani kira dami ani kira taabolo baw olu bi lakali o kɔfɛ fana an bɛ dugu min na n'o ye Banikɔ ye Joyila mara Moribugu commune Joyila cercle ani Joyila région yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ k'olu wele ka na ɲɔgɔn minɛ fana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya parce que bɛnbaliya de b'an ka dugu caman na o de kɛn bɛ k'an ka gɛlɛya juguya wa Mali yɛrɛ gɛlɛya juguyara tɛ foyi ye jɔyɔrɔ ɲini ni tɔgɔ ɲini ani ka tila ka diinɛtigiw fana wele ka na bɛn ma o y'an ka mawuludu thème ye ɲinan ni Ala ka jɛ ye. Président de la transition n'a ka gouvernement an bɛ fɔlɔ k'u fo u bɛ baara min na u taabolo ka ɲi parce que jamana in pour que ka se ka mara bi ka ɲɛ f'i k'i dege dade la dade mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sɛbɛkɔrɔ kuma anw fɛ Mali la yan o tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko la Mali bɛ bugɔ fɛn o fɛn na o ye baara de ye mais Mali tɛ bugɔ kuma la fiyewu a kɔlɔsi hali balontan min n'an b'a kɛ an bɛ bɔ kubu la kuma bɛɛ an tɛ fɛn sɔrɔ a la mais n'a y'a sɔrɔ ko kuma kɔni ani jamana wɛrɛ cɛ fo k'i sa i tɛ se ka taa ni kubu parce que Mali yɛrɛ de bɛ se kuma la bon kuma ba bɛ yɔrɔ o yɔrɔ baara bɛ tila olu la o kuma jamana faama bɛ niveau min na a ka kuma ka dɔgɔ o de ka ɲi n'i da de i kɔnɔta tɛ dɔ fiyewu mais mɔgɔ mɔgɔ ka kuma ka ca i capacité dan bɛ dɔn k'a fɔ président de la transition ye hali bi a k'a jija k'a fɔ faama tɔ bɛɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an ŋaniya kɛ kelen ye k'an dusukun kɛ kelen ye k'a hakili kɛ kelen ye ka président de la transition dɛmɛ an ka gouvernement nin baara bɛ se ka ɲɛ a bolo o kuma k'a fɔ karamɔgɔw ɲɛna an ka kuma ni bɛn ye an ka kuma ni dilanli an kana kuma ni fitinɛ o kɔfɛ ka wele ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ o mɔgɔ kulo bɛ n kana Mali kɔnɔ a kɔ kan sirifikɛ kun b'anw ka dugu kan a y'an dɛmɛ a baara la danaya min don a danaya ma nɔgɔ o kuma a ye an dɛmɛ a ka se ka dafa ka Banikɔ ka bɛɛ wele Joyila mara bɛɛ an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ don kelen pe le 12 n'o ye samedi an bɛɛ ka jigi Sirakɔrɔ juma wuladani fɛ o kuma samedi o de ye mawuludu ye. Ni tun bɛ tali kɛ karamɔgɔ Ali Sangare la a y'a fɔ cogo min na ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka taa ni mawuludu in la ɲɛnamaya jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ka se ka bɔ o kɔnɔna na ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye kulu dɔ kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ka se ka taa dɛmɛ kɔni di maa dɔw ma kan kɔnɔna na kan kɔnɔ musow ma n'a fɔ ma République Tchèque o maa kɔni sera ka taa dɛmɛɲɔgɔn dɔw kɔni di u bɛ se ka bolola baaraw kɛ cogoya minnu na musolaka dɔ bɛ yen nɔ Awa Jara an k'ale lamɛn. Musow ni y'an ka partenaires de Tchèquew de don olu de nana machine d'a ma machine kelen tɛ machine valeur taara 1,150,000 ani 150,000 ko kana di musow ma k'u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. N b'a fɔ an ka tila an ka baara de k'a la an k'an cɛsiri an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ an ka dɔ bɔ dépenses la an wele kun y'o de ye sɔgɔmada in na a k'a jija an ka machine ninnu an k'u minɛ ka ɲa an ka centre minɛ ka ɲa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ an ka denmisɛnninw don an senkɔrɔ u ka se ka baara kɛ
machine dama tu ka fendile salo ubara yanga salde coiffure ya amilande ka kono donc obe anode ande mu bi kundigi mi te se kundigi la be kan be ka bloquer ni be bloquer dron dépense bi bodola ami baram no la ka ke ano mi e fini glaw ni tiga de glaw yi ani kononto alfa aya jija akana bazi konomso be la jelindu jeni côté armée de l'air côté fo fe mba fe ka barake ay na nga mbulu di ngoma nga barake tantrin joli anche ya ni nga dama no ya dama anga barake aya jija akana anga barake nitme talige awa jarala kenen kan Umaru Nci Traoré tumina alaykum am fo ofle chacun no initiative nta akadai ama muso deme ka fin soro pour que ka cho deme wa sara ko fe ka sogono dépenser do sega sogono dépenser do ta muna ka la fia no material folo munu dira u mina chogonya na u dira wala am kama o sera ga nya soro donc o to la ni o partenaire kilon segina ma tukuni wala saka don reke pour que doga fara soro daga ame muni no fe material be di a mine chogo ni abara chogo o muso were ga bara donc amunu chawe ame tu kera fe ame sega de mamu la suma wala sa ni material ga mine ganye nitume talige Umaru Nci Traoré ya fo chogo muna deme min keru ye ala ga ge nafa soro sira ga nyeshuma namborai anga jamana kono kulu mun sigile me ka nyeshi impôt ni taxi ma fokata se salema o kulu kono wulla ka se au conseil des collectivités maoma we faranyonga baro kono ni ga hakili falen faloke wa secrétaire général Mohamed Kone aleba nyafanga lame on ye institution anga bara e bara flight afola muyen on be commerçant entreprise ambu ulu défend mais neya me be défendre fana ke tiendeka parce que on reba donc a fo bi Mali la tiendu ami commerçant défend mais on fana kana ka abla on hakila ka fo bi pour que état ka se ka fonctionner il faudrait que recette de kake donc ambe commerçant du gorama dundu ka fo na abeta ben aka imposara mais no fana boreno collectivité nu luti ka marché ni warteo luti ka marché ni ressuscité c'est vrai que mogorebe na o deme ka war lasi o mais o fana ka jatim ne ka fo cheni rela fembe on bolo bi ni be sika on ere permettre ka warso avec fo o ma les jugements fiscaux fombe no bi collectivité o kono be sika mi exploiter mi mesa ka sababu ka na fan chama so impôt e femi abe sika collecter chukodi sababu mambe sika ake o be war chama so anyo o fana fo enya fo ina fana ka fo au delà de tout ça amesiko conseiller ka hakil na nyman di o ma mi me sika ke et les sous fana be sika kaso anya fo fana au moins ne ya me fana bi bara doreke fo akake kaso fana e fana be abara don e ba adon don chugo di faudrait quand même que i ka former ala pour que e be sika abara yila wala chugumna anyu fana proposition ke wi nitume talige Mohamed Kodena aya fo chugumna ala ka nga jamana basigi namporai kulum sigile me nga jamana kono na ka nyeshi adamadiya joshara wala fusalima no e MSDH olu ko ne formation ko ne boloda ningo ke formation aba ka shifina ga okuna mi metaliga ko coordinateur la Bouakar Jim anga le lame ambala abi sans flash sans sababo bon anga akilna ya ye bon sani chaque fois on le bala anga fereke ka ambe donia munu soro ka di demsenu fana be se ka anga kuma kan la se chogomna parce que malika bo ali ni organisation ba keme dongo do l'organisation keme de be sigi senga atse ka kuma la se bon demsenu fa ye bi sininya sigi demsenu ye o hugum le konna na demsenu keme fla ka demande la demsenu bisaba sugandi pour que ka se ka ta anga kuma kan la se ananga barake chugo ani aramandio ka hake be se ka don chugo mina mo munu yere te sigilente duba konnauna pour que demsenu ka se ka u yere ta bara tabulo la ka se u yere ta critique tabulo ku tanu bladon c'est-à-dire aramandio hake be ta tabulo mna o ko fe abseka ke yere demsenu yere u abseka ke sababu yere u se ka bara soro asienfe nitwe taliga ko coordinateur la Bouakar Jim bara ntunganga ke mamuna o mado e jamnatu kanito angale lame nisonjalen joko jugu amina former fen chamanga amisega exemple ta kuma jamala amina former oluka amina former ankanga munu don mogoya la pour que anga vie no fait ensemble problème ngana kan no chamina former fen chamanga o se fait nisonja chamamba onka amina bara chamake déjà amina mogo sensibiliser iba fo ayere ba do problème chamambe no Mali konona la sisano droit de l'homme sababu yala o se fait amina mogo sensibiliser fo esclavage muy jonya o ko be ga seginga na sisano anyere ba e jonya cham mogo be ga séquestrer ou mogo nyogo me ga kojugu kula kwa donc amina sensibilisation ke hamo la famia o kon ka nituma talike Jaminatu Kanutela ya fo choko muna
ni hakilina in ala ka ni sabati bɛɛ lajɛlen kɔni ka se k'i ka hakɛ dɔn n'o kɛra jamana kɔnɔna na mago bɛ ɲɛtaa min na o bɛ se ka sabati n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake min bɛ bolo karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Irankaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ye musolaka dɔ ye min si san tɛ tɛmɛ san 17 walima san 18 n'a cayara ko ale furucɛ kɔni ye a bɔnna na fɔ cogo wɛrɛ la k'a kunkolo tigɛ bɔ a kan na kunnafoni ka fɔ la ko nin musolaka in ko a bɛna fɔ a kunna furukɛ in de janfa ka boli ka taa cɛ wɛrɛ nɔfɛ Turki jamana la bawo ko a yirala k'a fɔ ko ani cɛ dɔ ye ɲɔgɔn dɔn bɔlɔlɔ sanfɛ n'a ma wele ko Instagram ma ko a kɔni bolila ka taa o cɛ nɔfɛ o la ko kunnafoni kɔni carilen ko ɲinini kɔni nana kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ musolaka in ale yele u nana ka na di furucɛ in ma min ye sibiri dɔ ye février kalo tile 5 ko a kɔni kɛra a ma ɲɛ min kɔ ko a kɛra o ye furucɛ in a bɔnna la n'an bɔra yen an bɛ taa Yemɛnikaw fɛ yen cakɛda min bɛ yen n'a bɛ wele ko conseil norvégien pour les réfugiés olu bɔra ka jateden dɔw bɔ k'a yira k'a fɔ min ye Yemen gɛlɛya ko a kɔni kɛra sababu ye ka bɔ octobre kalo tɛmɛnen na san 2021 ka n'a bila sisan na ko ka maa 1535 ka olu bɔnɛ olu na walima ka olu sɛbɛkɔrɔ jogi o kunnafoni ka fɔ la ko a bɛna fɔ don o don dɔ bɛ ka fara ni gɛlɛya ninnu kan n'an bɔra an bɛ taa Indonésie an b'a dɔn k'a fɔ Indonésie jamana olu bɛ wulikajɔ la nin waati in na walasa ka se ka bɛnɲɔgɔnya dɔ tɛmɛ u ni Faransi jamana cɛ kunnafoni ka fɔ la ko bɛnɲɔgɔn kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko an bɛ marifa min wele ko Rafale la n'o ye avion ye ko ka se ka o den 42 ɲɔgɔn na ka o san Faransi jamana fɛ n'an bɔra ye États-Unis jamana kuntigi Joe Biden ale bɔra ka weleweleda kɛ bi sɔgɔmada joona na k'a yira k'a fɔ ko Ukraine gɛlɛya kɔni ko don o don dɔ bɛ ka fara kan ko ale b'a ɲini lamɛrikaw fɛ n'o ye États-Unis jamanaden fɛn fɛn sigima Ukrainekaw fɛ u bɛɛ lajɛlen ka Ukraine bila nin waati na an bɛ taa Mexicaw fɛ yen an ma dɔn k'a fɔ kunnafonidila dɔ ale bɔnɛla ne na Mexique jamana kɔnɔna la Mexique kiribolo min ye n'an ma wele ko parquet olu y'a yira k'a fɔ ko nin y'a maa 5nan de ye min kɔni bɔnɛlen na Mexicaw fɛ yen n'an bɔra an bɛ se ka na farafinna Madagascar jamana kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ min ye fiɲɛba min ye ne ale ni sanji kɔni ɲagaminen don ɲɔgɔn na n'an b'a wele ko cyclone na ko ale kɔni Madagascar jamana kɔnɔ o cɛci nin dɔfranja in kɔnɔna la k'a kɛra sababu ye ka se ka maa 90 ɲɔgɔn na ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ la wa maaw bololaminɛw n'o ye mobile ye ka taa se sow ma ka taa se bololaminɛw wa caman ma ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni kasaraw na min wele ko sinistre kunnafoni kɔ fɔlɔ ko a kasara kɔni ka bɔnna kosɛbɛ ko k'a kɛra sababu ye ka maa caman kɔni bila kɛnɛmana la karamɔgɔ Sidiki an ye min sɔrɔ kɔnɔfɔlɔ la ala kuma bada tufini Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na